Tarata Desamuru kalo tile fila san 2025 Mali kɔnɔ ani Malikaw kan aw bisimila Maliba TV 1 ka kunnafoni sentelɛmaw kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛ la an ka cɛmancɛ fanga ɲɛmaa Général d'armée Assimi Goïta kununko tɛnɛ Desamuru kalo tile gale san 2025 ale ye distinction de chevalier de l'ordre national ta ka di chauffeur ni station tigiw ma minnu ye gɛlɛya kun ni k'u kɔ da gɛlɛya kɔ la tajiko waati la. Distinction dira maa minnu ma o de bɛ tali kɛ Mohamed Ɲangadu NDC, Ousmane Djigé Corridor Petroleum, Cheikh Oumar Karanyara Petrobama fo ka taa se Djibril Diatta Saï ma GMPP ni a ye folikan kɛrɛnkɛrɛnnen ta ka ɲɛsin u ma u ka cɛsiri baaraw la. O tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen halisa an bɛ to an ka cɛmancɛ fanga ɲɛmaa Général d'armée Assimi Goïta ka kunnafoniw dakun na. A ye kulu kɛrɛnkɛrɛnnen bisimila kuru min ka ca ɲɛsinlen don kumaɲɔgɔnya ma sanubɔda cakɛdaw ni ɲɔgɔn cɛ ni o sanubɔla cakɛdaw yɛrɛ olu nana sɛbɛnwalanba n'o ye rapport final ye o kɔnɔna walankata u ye. O kɛnɛ kan wele tun bilalen don sanuko minisiri ma ni ale fɛnɛ a ka sewa yira kosɛbɛ ni rapport final in kɔnɔ ko kumaw la ka sababuya kɛ ko kun hakilina kun ye sɔrɔta mun ye ko o sɔrɔla ko fo ka dɔ fara u kan ko b'a jira k'a fɔ ko baaraw bɛ ka taa a taasira fɛ. Kokan kibaruyaw dakun na an b'an sɛnsɛn ka don Guinée Conakry kɔnɔ. San 4 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko tɛmɛnen ni Mamadi Doumbouya ale ye kafojaso kɛ Alpha Condé la ni o waati la ale tun y'a jira k'a fɔ k'ale tɛna bolo mana bɔ jamanakuntigiya kalafili nɔfɛ. An bɛ waati min na iko sisan ko hakilinaw falenna ni an bɛ waati min na iko sisan kɛrɛnkɛrɛn ma ko a y'a bolo mana bɔ o jamanakuntigi kalafili nɔfɛ. An ka kunnafoni sɔrɔlenw b'a jira k'a fɔ ko jatew bɔlen kɔfɛ k'a bɛ komi n'a fɔ jamanakuntigi kalafili jɔyɔrɔ in ko Mamadi Doumbouya k'a bɛ se k'a fa. An bɛ kunnafoni sentelɛmaw kuncɛ ni Cameroun jamana kunnafoni u ka fanga garadaba ɲɛma Issa Chiroma Bakary ale bɛ taama ni waati la n'a bɔra Nigeria ka taa kunda Gambie kan. O kunnafoni sɔrɔlenw b'a jira k'a fɔ ko o sɔrɔla u ka jamanakuntigi kalafili tɛmɛnen koɲɛw de sira fɛ n'ale y'a jira k'a fɔ k'ale ka faamu n'a ka sɛgɛsɛgɛli sira fɛ k'a bɛ komi n'a fɔ ale de kun kan ka nin jɔyɔrɔ in sɔrɔ ko Paul Biya kun man ka jɔyɔrɔ in ta. Nka bɛɛ n'a ta a bɛ komi n'a fɔ a n'a ka jamana kɔnɔdenw u kɛlen don ka masala an ka sɔkɛta la ni maa dɔw fɛnɛ ma sɔn a ka hakilina fɔliw ma. A kɛn bɛ ka taa kun dogo Gambie jamana kan nin waati la ɲani fura ka sɔrɔ o koɲɛw bɛɛ lajɛlen tɔw la. An ni manaw ni ne bɛ dan sigi a ka kunnafoni sentelɛmaw kan Maliba TV 1 jabaramuso kan aw ko an bɛ don wɛrɛ ni Ala m'an ka jɔnya jɔ an na.